يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambi masara mani fuka barkada halmi sonani ka bidunya irana ka fulini tamni ko lase okelene na bela jelema obunumbe no sanga aniwati nabi dana ta kada aka jabara misuma ndika ni oyetule nyeta ni doko nyeta tv krengre ni ala jemuka mimi afleko olaje nabi fama faso jokene jemuka mi inafo amide ka fotugona ana to rebe talikaywana kabulika joke onka bamali bay walma façon yere abseka bo dinya kono tugum naka ijo tintin safe o kama secteur be walma bunda be bulika jobe ke kanyeshi uma wala sa ande sikuna da mayira minye o seka ke o kisa o tugum na o kama o kisa o nyedon bawo je fara musoka demsen fara ma korbaka nanga yini no sira mamema walma mambi be o ko nyedon kosobe ambe wele bloma ami o kaseka borusinke ni anga jamana takalaje ibaye kafo jamana badu hine jamana do makari jamana do anya soro ni wati labanu muna o hine no makari abika dogoya no de nyon demi ni antumbe ataka nyon segre sigi konna bana batodo ka teme kaka bana furake walma miskina do walma goleabe maminka ka hine ala ni wati laban nuna anya ye kafo malden chiamo be no munu be kuweremne ma demena o do ya ira kafo dana padiado do ya ira kafo hine rebe ka dogoya adama dun dusuguna ama ke fenfe nyua deme kisabe tugu jumena onga jamana kon munu ba barake gelew jume bi sura barala abi fo nazaraka mi ma walma anglican do sawa na be fo ma ko SOS amon ba do baguru balena demendu walma nyon demendu o kama wala san kaseka famneli soro ni kisa no bela jelena ma do be no min ka chesir fana ka bobi on ka jamana ko min be ni kisa ni lo kosowe no e en re chake nyando ambalma do Seydou Dambélé ma chama be ado SOS endu Seydou la asiki robe ni do anga jamana dugu bami be no ni abi fama ko kita asiki ro beni do kita ko felama animateur do ani aweli akasekana bamako ya ana akasekana bolusike nyon de mekisa onga jamana ko abi tugo jumena ale reba wulika jominke kita abara indamne afrika na sefo sisama de gunyo so lala aka wulika jumena be se banabato be de men so tugo jumena nu be la jelena ke de mingali mimi abajiga ka fo jabi na sorala wa mo se ka dana ya propre ya tugo mena alsa ka panabato deme ka desa bagato deme on ka jamana kono nu be la jelena ke mingali ni ala sonama ambalma ke Seydou Dambélé na min jabi abajiga ka fo bije mkai annafa be na boya kosobe ka fule ni wali mando ko la se aw be la jelena yoni angata nyefe ambi kuma di ambalma kema aka fulike kanyishi telenyeta filebo ani alamel keloma wajena Seydou Dambélé salam alaykum wa alaykum salam rasulullah Dambélé ko basde alhamdulillah ama kitakaw to rasulullah be bo fu rasulullah be ka kene aywa Seydou Dambélé do walma endu Seydou do wala ama fo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ka fulike ka nyasi telenyeta nyama ana barakelaw bela jelema ne to Seydou Dambélé nga be wele ko endu Seydou
hindu y'an sɔrɔ la n ka nila kanu fɛ hindu dɔnkili ani n ka cɛsiri parce que diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ a kɛ ni nila kanu ye mɔgɔw de y'a danna ko hindu sedu bon n taara mali yɛrɛ représenté siɲɛ 2 hindu jamana kan n ye kalan kɛ yen université la sɛnɛ ni nakɔ baara ni bagan mara ala ye n garisɛgɛ de o kalan na yen n y'o kɛ o papier bɛ n bolo voilà. Ayiwa i ye animateur fana ye kita radio mande na n ye école karamɔgɔ fana ye i ye école karamɔgɔ fana ye bon n bɛ dessin ni peinture fana kɛ n ka baara ka ca dɛ o b'a yira k'a fɔ Seydou Dembélé maa ye min ni 12 métiers 13 valeurs kosɛbɛ ayiwa hindu Seydou don SOS Seydou fana don kosɛbɛ o cogo kelen fana na ka wuli ka jɔw kɛ kitakaw fɛ yen nɔ o maa ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen an b'i ye bɔlɔlɔsiraw kan o kama an y'i wele ka na an ka se ka baro kɛ nka hindu Seydou e y'i yɛrɛ sɔrɔ animation minɛn kɔnɔna na cogo di bi fo alhamdulila i bɛ baara kɛ radio mande la kitakaw fɛ yen nɔ o nana cogo di ani radio baara ka kanu don i dusukun na a baaraw nana cogoya jumɛn. voilà ɲininkali in diyara n ye bon ne yɛrɛ n bangena Bamakɔ yan ka mɔ yan mais n selen lycée la o bɛnna ni an ka jabala yɛlɛmali ye Kita n taara an yɛrɛ ka duba kɔnɔ Kita ye bon o bɛnna ni radio so dɔ dayɛlɛnni ye radio jigiya tuma bɛɛ n bɛ taa n ko an ka foli kɛ n bɛ taa ni n ka cassette ye n ko n'aw bɛ foli kɛ aw bɛ ni hindu morceau 2 kala directeur ye ne ɲininka ala ka ɲin'a la Buwa Konate ko e bɛ to ka na ko ka hindu dɔnkili kala ko yala e bɛ dɔɔnin mɛn a la de wa n ko n bɛ n débrouiller o y'a sɔrɔ n bɛ lycée la ko ne a émission dir'i ma k'i bɛ se ka kɛ yan n ko n'ala sɔnna n ka di ala ma o y'a sɔrɔ n ma deli ka kuma radio la fɔlɔ yɛrɛ awɔ morceau 2 dimanche o dimanche morceau 2 de tun bɛ ne bolo n bɛ taa n b'o kala n b'a commenter a diyara mɔgɔw ye f'u nana heure di yan bon n ye n cɛsiri ka n cɛsiri a la n bɛ kelen kelennin mun fɔ finalement fo un de jamanakuntigi yɛrɛ nana n dɔn o kumara n kan yɛrɛ Narendra Modi ne n'a jɔra ka photo ta hindu jamana kan awɔ a bɛɛ sɔrɔla mun fɛ n ma animateur formation kɛ mais n y'a minɛ ni n bolo 2 ye quoi i y'a kanu finalement diɲɛ bɛɛ nana n dɔn n'a ye bon ni SOS ni fɛn bɛɛ bɔra o de kɔnɔna la tabarikala awɔ alhamdulilayi ka hindu ka jamana la sɔrɔ o circonstance nana cogo di e k'i yɛrɛ sɔrɔ fo hindu ka jamana ka fo siɲɛ 2 parce que n bɛ to ka a kan kelen-kelennin fɔ finalement fo n bɛ baro k'a la dɔɔnin n t'a bɛɛ mɛn dɛ parce que nkalontigɛ man ɲi on n'a jamais fini d'apprendre bon hindu ka ambassade de nana lakodɔn o fɛ ala ni ala ka mɔgɔ ɲuman dɔw Moribo Jakite a fana cɛsirilen don kosɛbɛ ale de ye n ko fɔ hindu ka ambassadeur ye bon n nana pour que i ka taa Inde kalan na yen bourse bɛ di mɔgɔw ma bon high-tech u ye interview de kɛ n na en anglais je suis professeur d'anglais mais ne ye n présenté ambassadeur ka dangan ye hindu kan de la pour que i ka se ka taa i bɛ interview de kɛ bon depuis o yɔrɔ la non u ye ne ka papier ta ka bila ko non ko ne passera ko ne bɛ taa quoi bon siɲɛ 2nan fana la ko jamana bɛɛ ka mɔgɔ kelen-kelen bila ka taa k'an bɛ taa fo hindu ka bada la o yɔrɔnin bɛɛ u ye ne tɔgɔ de di an taara hindu ka dugu la jamana bɛɛ mɔgɔ kelen-kelen taara ne fana taara Mali tɔgɔ la quoi e taara Mali tɔgɔ la hindu ka jamana kosɛbɛ hakili la bi jɛkulu yɛrɛ bɛ aw bolo min ni aw ni hindu bolo dilen don ɲɔgɔn ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hindu ka lasigiden min bɛ yan Bamakɔ yan ale yɛrɛ ka mandat banna aw tun bɛ o sigiw kɛnɛ kan o kɔni kɛra cérémonie ba ye alhamdulilayi kosɛbɛ o kɛra ayiwa association bɛ cogo di bi a ka fisa vraiment association d'amitié Mali Inde a président ye Banjugu Kamara de ye bon ne ye secrétaire aux relations extérieures ye tuma caman fana ni ambassadeur n'a bɛ na kuma a bɛ ne wele ka na pour que n ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye a ko ne ka fisa alhamdulilayi maa dɔ b'i yɛrɛ ɲininka hindu ka jamana u bɛ se ka fɛn k'anw ka jamana ye wa hindu ka jamana kosɛbɛ u bɛ ka fɛn camanba de kɛ hindu ka jamana courant kow usine kow a bɛɛ sɛnɛ ni sɛnɛkɛminɛnw u bɛ ka camanba de kɛ u bɛ ka caman kɛ Mali awɔ vraiment wallahi ayiwa Seydou Dembélé présentation ninnu bɛɛ kɔfɛ an nana dɔn k'a fɔ Seydou yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ animation minɛn kɔnɔna na cogo min na baara minnu bɛ k'i fɛ ka taa se
i ni Hindu ka don ɲɔgɔn na ka taa se aw kɛn bɛ ka jɛkulu minnu sigi an y'a ye k'a fɔ n'i ko Seyidu Danbele i bɛ SOS de fara e tɔgɔ kan SOS an b'a sɛbɛnnen fan bɛɛ fɛ ni ma fili l'anglais-kan don SOS in yɛrɛ mun don voilà SOS a kɔrɔ ye mun ye save our soul sauvons nos âmes an ka niw kisi anglais-kan de save S o ye save ye quoi o ye sauver ye quoi our o ye anw ye soul o ye niw ye quoi SOS save our soul an ka niw kisi an ka niw kisi voilà sauver nos âmes sauvons nos âmes o de ye SOS voilà o de y'a kɔrɔ ye SOS anglais de don quoi a kɔrɔ de ye nin voilà e ye wuli ka jɔ kɛ fo o nana da e tɔgɔ kan o nana cogo jumɛn na voilà a bɛɛ sɔrɔla n bɛ nakɔ baara ni fɛn minnu kɛ villageois ninnu tuma bɛɛ n bɛ wuli ka t'u yɔrɔ la n bɛ u ka groupe sigi u bɛ garage sɔrɔ u yɛrɛ ye cogo min na k'a sɔrɔ ONG tɛ foyi bon o dɔ de sen fɛ n taara bɔ n ka village mɔgɔ dɔw ye ani kita cɛ man jan n taara sɔrɔ dennin dɔ sigilen bɛ denyɛrɛnin fitinin b'a sen kan den in bɛ tile 9 de la n y'u ɲininka n ko n ko nin ye jɔn denkuranin ye cɛkɔrɔba ko ne ma ko Seydou n jatigikɛ ko gɛlɛya don an sɔrɔ vraiment fo ni yafara ma n ma fɛn f'i ye ko nin den min filɛ nin ye den fitinin sen kan tile 9 de don nin ba ma nin den ye yɛrɛ den ma sin min muso sigilen tobili la a ko ne kunkolo bɛ ka n dimi dɛ o kɛra muso ka kuma laban ye ja tension de n'a kunkolo fɛ u y'a ta ka taa n'a ye kita dɔgɔtɔrɔso la a ma ɲɛ k'u b'a évacuer 21h u y'a bila ambulance kɔnɔ u natɔ Bamakɔ kita ni Bamakɔ cɛ kilo 100 ni kilo 86 bandi y'u lajɔ sira la muso bɛ saya ni balo cɛ ka na torche jɔ a la tan ka sofɛrɛkɛ ka wari bɔ a kun min tun sigilen bɛ muso kunna ko ko n balimakɛ n ɲɛ tɛ nin na a jiginna de césarienne de kɛra la a ma den yɛrɛ ye kuma tɛ ka sin d'a ma ko an tɔtɔ filɛ Bamakɔ de bingannikɛlaw y'u bila u nana o dugusɛjɛ k'u b'a essayer ka muso lawuli a ma se muso in banna ka den to a ma sin di den ma a ma sin min ɲɛfɔli kɛra ne ye o y'a sɔrɔ den bɛ tile 9 de la tile 9 o yɔrɔ bɛɛ n ye n ka téléphone bɔ n kun k'a sɔrɔ kɔrɔlen n bɛ fɛnw bila Facebook kan k'a sɔrɔ a ma kɛ fɛn jugumanw ye n bɛ foli ni fɛnw kɛ o yɔrɔ bɛɛ n ye téléphone labɔ o yɔrɔ bɛɛ ka den in filmer réseau tɛ yɔrɔ in na quoi n sera goudron na dɔrɔn réseau la n y'a sɛbɛn en français en anglais ka tila ka dɔ sɛbɛn hindukan na n ka publication fɔlɔ fɔlɔ t'o tɔgɔ la o kɛra san jumɛn a tɛ san 2 bɔ a tɛ san 2 bɔ a tɛ san 2 bɔ fɔlɔ n kɛra vidéoman par accident comme ça hein parce que n ye publication min kɛ n y'a sɛbɛn kan 3 de la n'i ma tubabukan mɛn i n'a fɔ a mɛn anglais la i n'a mɛn hindukan na hindu minnu bɛ kita usine na hindukɛ de fɔlɔ ye ne wele ka 4 di yan ko n ka taa 4 di falatɔni ma k'a ye n ka publication ye o y'a sɔrɔ ni n terikɛ dɔ fana bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ maliyɛn ye dɛ n y'o wele k'a fɔ ye dɔrɔn ko Seydou ko kana taa ni 4 bɛɛ ye dɛ ko i ye denbayatigi de ko wari dɔ bɔ la i ka taa ni dɔ ye n terikɛ i ka di n ye dɛ n ko mais i ka kuma min goyara n ye ka tɛmɛ diɲɛ kuma bɛɛ kan o ye nin de ye 4 dira ko n ka taa di falatɔ de ma a b'a fɔ ko ne ka tila ni falatɔ cɛ o ko ne ma ko Seydou k'i ka kuma in ye tiɲɛ kuma in digira n na dɛ o don bɛ n taara 4 di n ko hindukɛ ye wari di ko k'a di o kɛra dɛmɛ fɔlɔ ye ka ɲɛsin falatɔni ma n sera goudron yɔrɔ la dɔrɔn arayi kɛrɛfɛ kita numéro privé dɔ ye n wele Faransi ko Seydou ko n y'i ka publication dɔ ye sisan fɛrɛ kɛ n'i sera so i k'a kunnafoni tɔw di yan ça m'a beaucoup touché Bouba Sako a bɛ Faransi an b'a fɔ kosɛbɛ o yɔrɔ bɛ n taara so dɔrɔn hali ma dumuni yɛrɛ kɛ n ye photo in ni fɛn bɛɛ ci ka renseignement bɛɛ di
olu ye wari min bila ka na i b'a dɔn ɲameli n tatɔ ni wari in ye wallahi a bɛɛ ni sigiyɔrɔ cɛ ne ye essence de juru ta 12 de nana ka bɔ faransi n ye essence juru ta ka taa ni wari in ye ka taa kɛrɛfɛ dugu in kɛrɛfɛ duguni na wallahi essence de juru ta awɔ ka essence k'i ka moto la awɔ o y'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 de bɛ n kun hali n ka nasɔngɔ wallahi a tun tɛ n bolo i taara 12 in n taara 12 di ne yɛrɛ bolo n ma foyi kɛ quoi cɛkɔrɔba ye 100 bɔ a la ka di ne ma n ma sɔn ka minɛ ko Seydou ko nin don essence la n ma sɔn n ko non n kasira quoi n ko ni fɛn bɛ n bolo n b'a fara a kan mais n t'a minɛ ne yɛrɛ bolo ne ma foyi kɛ ja cɛkɔrɔba ni a ka denbaya olu fana bɛ k'o kuma fɔ yɔrɔw la bon minnu ye wari ci faransi fana olu bɛ ka fɔ mais Seydou an bɛ to ka wari dɛmɛ ka taa n'a ye an bɛ wari min d'i ma i bɛ taa dafalen de di o tuma jɔn bɛ essence k'e kun n ko mɔgɔ si ko i b'a bila net min kan nin jɔn bɛ crédit forfait k'e kun n ko mɔgɔ si mais ala y'a kɛ ne taara o 12 in di ne seginna ka na sanni n ka se so moi j'ai eu un marché de 40 000 francs donc ne wele ko n ka taa ka bitigida ko n ka taa dessin ni fɛnw kɛ yen o don bɛɛ o tigi ye 4000 di ne ma n ka nasɔngɔ tun tɛ n bolo wallahi parce que n bɛ ka kɛ ni ŋaniya min ye ala yɛrɛ de ɲɛ b'a la ayi i tɛ maaw jigi tugu ko ala yɛrɛ t'i ta to wulibali don dɛ o ye tiɲɛ a sen yɛrɛ fɛ dɔ kɛra ne ka moto min bɛ n bolo nin ye zon ye ne ka moto in suɲɛ kita yen nɔ kita mais tile 6 moto labɔra a yira moto labɔra min ye moto suɲɛ a taara ɲɔngiri k'a bolo da kɔfɛ ko ne ka yafa ale ma wallahi n seli o seli n tɛ n turulen n ko ala ne ye juru de ta banque la ne ye école karamɔgɔ de ye ne ye juru de ta banque la ka moto san ne ka moto suɲɛna ala e de ɲɛ bɛ ne la dɛ ni ne bɛ ka ɲuman de kɛ ni n ka moto in ye n ka moto di yan tile 6 mɔgɔ min ye moto suɲɛ a taara ɲɔngiri k'a bolo 2 da kɔfɛ ko ne ka yafa ma ko moto tile filɛ nin o kɛra kita i bɛ mɛn ni m'o ye ɲɛnamaya la dɛ mɔgɔw ye ne ɲininka ko n taara yɔrɔ jumɛn n ko n y'a di ala de ma parce que tuma dɔ la ne bɛ taa village la ne yɛrɛ delila ka taa falatɔ dɔ ka nɔnɔ di ne natɔ gorongofin ne ɲɔgɔn ma tigɛ sira la un kubara a bɛ 2 mètres bɔ ne nana sɔrɔ o bɛ sira la i bɔtɔ la o dugu la ka na kita village la awɔ n taara nɔnɔ ni fɛnw di falatɔ dɔ ma o muso fana banna k'a den to donc baara in daminɛna e fɛ tantɔ de Seydou a daminɛ cogo bɛɛ de filɛ nin ye par accident ka sɔrɔ n yɛrɛ ma laɲini ko n bɛ k'a ye mais n bɛ ka jɛ fɛn min kɔ n bɛ ka sɛgɛn minnu kɛ ka taa wariw di jaja mɔgɔw bɛ k'o de fɔ ɲɔgɔn ye o de ye yɔrɔ bɛɛ labɔ finalement fo n nana émission kɛ bi e bɛ ka wulikajɔw kɛ i bɛ ka kitana lamini an bɛ se ka fɔ Mali yɛrɛ bɛɛ bɛ k'i dɔn bi nin baara in na ka bɔ o den tile 9 in ka kisa la ka na bila sisan na i ye video kɛ maa joli ye a ka ca ne cɛ ni muso la ani dɛsɛbagatɔ la bon falatɔ yɛrɛ muso minnu sara k'u denw to muso 22 muso 22 muso 22 nin san 2 in kɔnɔna na awɔ a ma san 2 yɛrɛ bɔ fɔlɔ minnu sara k'u denw to a dɔw bɛ yen o kɛra césarienne ye dɔw bɛ yen u jiginna heure 1 u fatura dɔw bɛ yen heure 5 dɔw bɛ yen a cayalenba ye tile 5 u b'u kɔ don u denw na muso 22 banabaatɔ sen t'o la banabaatɔ sen t'o la banabaatɔ ka ca n bɔra yan ka taa fo Kiɲɛba ka taa video kɛ mɔgɔw ye ka bɔ kita ka taa Kɛɲɛba ka taa video kɛ banabaatɔw ye parce que SOS yɛrɛ dabɔra muso minnu bɛ fatu k'u denw to ani banabagatɔ gɛlɛnbaw n'an ma wuli ka jɔ kɛ sisan u bɛ sa ani muso dɔ caman bɛ yen village la u garijɛgɛlen don mais jeli t'u la quoi souvent dɔw bɛ n wele ko jeli muso dɔw mago bɛ jeli poche 4 ko dɔw mago bɛ poche 5 la SOS yɛrɛ dabɔra olu 3 de kama parce que olu ye cas urgent de ye. Nka Seydou an y'a ye ni anw ka jamana ta k'a lajɛ hinɛ jamana tun don makari jamana tun don nka u fangaw nana dɔgɔya kɔsana in na e yɛrɛ bolo maliyɛn ka hali ni y'a sɔrɔ halisa mɔgɔw bɛ mɔgɔ dɛmɛ kɛ nka a fanga dɔgɔyali e bɛ se ka raison kɛ mun ye e bɛ se k'o ɲɛfɔ cogo jumɛn b'o la. voilà bon a fanga dɔgɔyali bɛ na ni mun nana n'a ye baara tɛ kɛ a kɛcogo la danayabaliya e mana wari d'e ma sa ko ne ka taa di Siyaka ma n'i ye 20,000 de di ne ma ne bɛ taa 17,000 de d'a ma
ni e bɔr'o kalama siɲɛ wɛrɛ i b'a di yan a tɛ di o danayabaliya ni tilennenbaliya sinon caman bɛ kɔfɛ caman bɛ dugu kɔnɔ yan a ka d'u ye u k'u bolo maana bɔ ka fɛn dɔ di mais n'a dira est ce que a bɛ s'a seyɔrɔ la wa o de bɛ ka mɔgɔ caman fɛ n'o tɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na manque de confiance danaya dɔgɔya transparence yɛrɛ de tɛ yen bi kow la o dɔgɔya min kɛra o de ye mɔgɔw siran n'o tɛ maliyɛn bɛ hinɛ adamaden yɛrɛ de bɛ hinɛ quoi wa fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ ɲuman tɛ ban dugukolo in sanfɛ mɔgɔ hinɛ banciw tɛ ban a tɛ ban dɛ parce que mɔgɔw b'a fɔ ko hinɛ banna makari banna ne ma sɔn kuma in ma dɛ ne ka nin yɛrɛ video sababuya la tiɲɛ yɛrɛ ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn mɔgɔw bɛ ne ka video u bɛ kasi de mɔgɔ ɲuman ma ban dɛ mais ɲuman kɛbaga sɛbɛ ciden ɲuman o de dɔgɔyara quoi ciden bɛ yen ciden ɲuman bɛ yen n'i ye wari di ma ko ne ka taa di karisa ma ne ma k'a fɔ ko n bɛ taa wari kɛ fɛn dɔ ye fɔlɔ ko n bɛ taa manakuni dɔ ɲini a la ou bien ka fɛn dɔ kɛ o n'i ye ne ci dɔrɔn e kan ka taa ci lase de yɔrɔnin kelen min donn'i bolo ka t'o di yɔrɔnin kelen mais wari bɛ di i bɛ tile 20 kɛ n'a ye ou bien semaine kelen kɛ n'a ye k'i bɛ taa don fɛn dɔ fɛ k'i bɛ ta ɲini a la n'o ma ɲɛ i bolo dun ou bien k'i bɛ dɔɔnin bɔ a la a dun mɛn o mɛn bɔ i ka kalama min dir'i ma taa lase dɔrɔn depuis ne fitinin ne b'o de fɔ n ka fɛnw kan ko la confiance vaut mieux que l'argent depuis à bas âge ne tun b'o sɛbɛn n ka cahier couverture kan walahi danaya ka fisa ni wari ye danaya ka fisa ni wari ye kosɛbɛ la confiance vaut mieux que l'argent wulibali don dɛ n'i y'a ye dɛsɛbagatɔ caman bɛ ka lafiya bi u bɛ ka wari ni fɛnw sɔrɔ danaya tɛ yan sinon wari tɛ ne yɛrɛ kun mais danaya ne bɛ ka to Endo Seydou n ye nin wari in envoyé ma sisan o yɔrɔ bɛɛ n b'a ta ka taa n'a ye wa n'i ye wari ci ne ma ko ne ka taa di en tant que ne yɛrɛ de ma a video kɛ ka compte rendu kɛ walahi n bɛ da n tɛ sunɔgɔ a bɛ na n ma sogo la de quoi ne bɛ pressé dugu wajɛ de n ka taa mɔgɔw ka wari di ka tila ka ja a kan fɛnɛ awɔ k'a video kɛ ka compte rendu kɛ en tant que ni m'o kɛ ne tɛ se ka dumuni yɛrɛ kɛ Seydou Danbele SOS Endo Seydou kita nin baara in i bɛ ka wulikajɔw kɛ mɔgɔ dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka jamana in kɔnɔna na hali an bɛ se k'a fɔ a misali bɛ taa yɔrɔ caman kan mais arajo ɲɛtaa ani tele ɲɛtaa kabiri arajo ɲɛtaa yɛrɛ daminɛna 2012 misali walima bolo bɛ jɔ structure mun na walima organe de presse min na an ka jamana kɔnɔ min ye yatimɛw ni fantanw ni falatɔw ni dɛsɛbagatɔw dɛmɛ presse la Mali kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ arajo ɲɛtaa bɛ nin jɔyɔrɔ fɔlɔ la kosɛbɛ baara in ala gɛlɛya ci ban kosɛbɛ a daminɛ e fɛ ka na se fo sisan ma i ye degun sɔrɔ a la wa kosɛbɛ an y'a mɛn k'a fɔ arnaqueur dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ i ka page in copier cogo dɔw la walahi ka taa se maa dɔw yɛrɛ fana bɛ s'i ma k'a fɔ ko olu ta ye ko tɔli ka da olu ka so kunna gɛlɛya jumɛn bɛ nin baara in na de nka ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni sisan an bɛ segin ka na sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔfɛ gɛlɛya min bɛ sɔrɔ nin baara in na Seydou Danbele ka se ka na i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ Ɲɛtaa TV filɛbaw ni lajɛlibaw bɛɛ lajɛlen ka kun yɔrɔ. يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما أموال الهوى يما أموالية. Foli ani tanni k'o lase aw kelenkelenan bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ ka u ka jɛmukan filɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ a tako filanan nin ye an ye o kɛnɛ kan sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na maa welelen Seydou Danbele ni maa caman bɛ a dɔn kitakaw fɛ yen nɔ SOS Endo Seydou Danbele a
ale de ye an ka maa welelen bi ka bɔ kitakaw fɛ yen nɔ ɲɔgɔn dɛmɛ a kisa bɛ cogo jumɛn na anw ka jamana kɔnɔ Seyidu Danbele ale kɛn bɛ k'i wulikajɔ sabati nin baara in na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ sira fɛ an ye a wele ka na bi walasa an n'a ka se ka barosigi kɛ baara in yɛrɛ bɛ cogoya jumɛn na ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye gɛlɛya ni degun minnu bɛ sɔrɔ baara kofɔlen in na a faamuyabaliya wa walima a ɲɛdɔnbaliya wa degun jumɛn bɛ baara in na Seyidu Danbele. Ok Ɲamele o diyara n ye kosɛbɛ vraiment degunba de b'a kɔnɔ parce que SOS bɛ taa kanali min fɛ tuma caman mɔgɔw bɛ ka bɔ o kadiri kɔnɔna la a fɔlɔ ye mun ye falatɔw ani minnu bɛ saya ni balo cɛ u ni bɛ se ka kisi cogo min na jeli bɛ se ka ɲini urgemment cogo min ka di banabagatɔw ma a ɲinibagaw ma mais caman bɛ na ne yɔrɔ la bana bɛ se ka furakɛ k'a tigi ni mun kisi k'a ni kisi i n'a fɔ i ye SOS yɛrɛ mot définition merci mais n'an taara canal wɛrɛ fɛ dɔrɔn an bɛ taa hors sujet la parce que caman bɛ na ne yɔrɔ la ko Seru ko n ye so jɔ mais n ma toli de k'a la o ye kelen ye ko so jɔra tɔli ma sɔrɔ merci dɔw bɛ komi ne bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ dɔw yɛrɛ nana ne ma ko ne ka taa réseau kɛ olu ka dugu la ko réseau tɛ u fɛ yen bon yɔrɔ kabako don dɛ bon une fois ni ko ko a tɛ bɛn dɔrɔn ni ma faamu u bɛ n fara u jugu kan quoi bon dɔw yɛrɛ bolo million de gardelen bɛ ne bolo banque la ou bien n ka so kɔnɔ quoi hali dɔw bɛ na ne ma k'u sen tɛ ko n la bɛ ka kalaya n ko olu tɛ vidéo kun ye quoi o degun bɛ n kan yɛrɛ de bon ne yɛrɛ ka baara bɛ nin ka tiɲɛ finalement n ye radio so bila u b'u ka banabagatɔw ta ka taa n'u ye radio so la de ka taa banabagatɔw la da yen ka sɔrɔ ka ne wele bon siɲɛ 3 fɛnɛ muso dɔ jiginna a fatura k'a den to u ye denyɛrɛnin de ta k'a ta sanili la ka na n'a ye dugu kɔnɔ direct fo radio so la k'u bɛna taa den di ne ma quoi awɔ e ka yɔrɔ kɛra orpheline ko den mara yɔrɔ jumɛn o gɛlɛyaw bɛ n kan ne yɛrɛ bɛ baara min kɛ pour que ka dɔ sɔrɔ ne dɛsɛlen n'o bɛɛ la bi ka sababu kɛ nin baara ye ka sababu kɛ nin baara ye o ye kelen ye vraiment n bɛ réseau kan a bɛ nin ka san 2 bɔ Mali gouvernement ka wele ma se ma fɔlɔ baara in bonyana ne kelen ma wa ne tɛ ka baara in kɛ fɛn ɲini kama fɛnɛ parce que n ye contrat sɔrɔ siɲɛ 3 Hindu jamana kan moins d'1 million par mois ko n ka taa a kalo sara awɔ n ma sɔn ka taa bon dɔ fɛnɛ nana ma ka 1,8 million proposé n ye pour être leader d'un parti politique n ma sɔn wa ne bɛ ka nin baara in kɛ a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna de ne bɛ ka million de sɔrɔ nin na quoi ne million ko de don n bɛ taa extérieur la n bɛ taa baara kɛ yen ne bana fɛn caman de ma o y'a sɔrɔ n ma SOS yɛrɛ daminɛ fɔlɔ n ko faso parce que je suis soutien de famille n'i ka famille position bɛ cogo dɔ la ka taa k'i kɔ don u la c'est pas mon souhait o de y'a to n ye n ban fɛn bɛɛ ma je suis enseignant bon n bɛ n ka débrouiller ka n ka radio la baaraw ni n ka décoration kɛ mais million dalen tɛ n bolo so quoi mɔgɔw de bɛ taa ne ɲini min ta ye urgent ye min ta tɛ urgent ye o caman de bɛ taa ne yɔrɔ la nasɔngɔ tɛ n bolo n nana i ka n ka nasɔngɔ di yan projet tɛ ka ne financer mɔgɔ tɛ ka fɛn di ne ma foyi yarɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn voilà faut que mɔgɔw k'o yɔrɔnin faamu quoi ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka Seyidu Danbele o yɔrɔnin na e ni kita autorité locale yɛrɛ bɛ cogo di gouverneur monsieur le maire le sous-préfet les préfets ka taa se hali fanga bondaso minnu sigilen bɛ kitakaw fɛ yen nɔ bari kita yɛrɛ a bɔra cercle la ka kɛ région ye a ko bɛ cogo di autorité locale min bɛ kita voilà bon n ka vidéo kelen de bɛ yen gouverneur ye n wele ka 5000 di le gouverneur de la région kita gouverneur kɔni an b'a fo la kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la je ne suis pas accompagné mun bɛ se k'a fɔ minnu bɛ k'an dɛmɛ bi bi in na kita o ye kita dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ye kita docteur olu de bɛ ka accompagner kɛnɛya tigilamɔgɔw voilà mana se ni cas fɛn fɛn ye urgemment n tɛ jɔ aran yɛrɛ la olu bɛ k'o kɛ n ye dɛ n'o tɛ mairie o conseil de cercle o non foyi ayi je ne suis pas accompagné an ka tiɲɛ fɔ parce que olu de bɛ se k'a to ne bɛ se ka fanga sɔrɔ n'i y'a ye ne ye fɛn bɛɛ fɔ radio la ka fɛn bɛɛ fɔ réseau kan hali u ka yɔrɔnin dɔ ɲini n'i y'a ye mɔgɔw bɛ taa u denw di yan radio so la
ni ali yɔrɔ dɔ sɔrɔla k'o kɛ ne ka bureau ye o kita ɲɛmɔgɔw bɛ se k'o kɛ o mais à vrai dire je ne suis pas accompagné tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛmɔgɔw yɛrɛ olu ka ci yɛrɛ ka ca ne ka fɛn ninnu lajɛli ma o nka o kɔni b'a kalama k'a fɔ Seyidu bɛ ka baara min kɛ kita dugu kɔnɔna na bɛɛ b'a kalama kitakaw b'a kalama kitakaw b'a kalama je ne suis pas accompagné n ma tiɲɛ fɔ ayiwa degun na Seyidu an ye kibaruya sɔrɔ waati dɔ la k'a fɔ bɔlɔlɔ sira bi bi in na ale kɛn bɛ fɛn ye arnaque sira caman bɛ na a la i y'o degun fana sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli k'a ɲɛna kosɛbɛ dɔ bɛ Bamakɔ yan dɔ bɛ Kayi mais Bamakɔ ta in ala yɛrɛ de y'o minɛ ka di yan parce que n sigilen dɔrɔn n ka Bamakɔ nali laban yɛrɛ la o cɛ minɛna o don yɛrɛ de ɲama i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna a bɛ kɛ cogo di de n'an ko arnaque nanzarakan don dɔ sigilen bɛ kɛ jabaranin kɔrɔ nin waati in na n'a faamu a bɛ kɛ cogo jumɛn na Seyidu dun b'a ka jaw dilan k'a ka jaw bila bɔlɔlɔ sira fɛ k'a ka nɛgɛjuru siraw di k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ fana bɛ tila ka balo o nɛgɛjuru siraw walima dɔ fana bɛ wari sɔrɔ o sira ninnu fana kan ɲama i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna a bɛ kɛ cogo di parce que ne bɛ n ka publication kɛ sisan e bɛ vidéo kɛ ne bɛ n ka vidéo kɛ u bɛ o vidéo kelen in u bɛ se ka capture d'écran kɛ bon ne ka numéro Orange Money 78 14 01 50 u bɛ ne ka kumakan ni fɛn ninnu ta ani ne ni banabagatɔ ninnu photo mais numéro Orange Money yɔrɔ in ne ta in de bɛ bɔ yen k'olu ta bila yen u b'o de kɛ mais tiɲɛ la n t'a dɔn u b'a kɛ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ u bɛ ne ka numéro de bɔ yen sisan k'u yɛrɛ ta bɔ ka sɛbɛn association ɲumankɛtɔn u bɛ tɔgɔ ɲɛnama dɔ bila yen ne ta ye SOS Hindu Seyidu de ye mais olu b'a ta de association ba ɲumankɛ ou bien ɲumanyatɔn ka tɔgɔnin dɔ ta k'u kɛ titre ye ka tila ka numéro Orange Money in bɔ yen k'u yɛrɛ ta bila yen u bɛ e kɛn bɛ ka i ka numéro min bila yen merci u b'o gwalon ka bɔ yen u b'o bɔ yen k'aw yɛrɛ ta bila yen u yɛrɛ ta bila yen mais m'a dɔn u bɛ nin kɛ cogo o cogo ala yɛrɛ de ye fɛn minɛ ka kan ka wari ci e ma sa e k'o di banabaatɔ ma u bɛ taa o tigi fɛ yen o wari bɛ jigin olu kun wa n'i y'u wele fana t'u sɔrɔ o tɛ sɔrɔ dɛ sinon an ye min yɛrɛ minɛ pisi 12 de bɔra a kun a don polisiso la téléphone pisi 12 de bɔra a kun Bamakɔ lakana bondaso dɔ mɔgɔya Bamakɔ walayi Bamakɔ yan kɔnɔ pisi 12 o de bɔra cɛ kun nka aw garisɛgɛ sera ka don o la cogo di wulikajɔw sera ka kɛ cogo di polisiw ka polisiw ka cɛsiri vraiment an b'u fɔ kosɛbɛ dɛ an bɛ polisiw fɔ walayi premier arrondissement voilà BR Fakoli k'a fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na parce que tiɲɛ yɛrɛ la a b'a ka baara dɔn a ye ɲinini kɛ a ye ɲinini kɛ a don n taara sɔrɔ Shérif la zigiru min bɛ top zigiru kɛ o animateur sigilen bɛ yen ani dɔw bɛ ko karamɔgɔ Sinayogo arnaqueur y'olu bɛɛ gosi ka tila ka ne fana ka numéro ni fɛnw ta n bɛ banabagatɔ gɛlɛnba minnu fɛ k'olu publication ta ka a yɛrɛ ka numéro bila olu kɔrɔ yen ala de ye cɛ minɛ ka di an ma quoi polisiw ye ne wele ko dɔ ma deli ka ne ka fɛn dɔ arnaquer yan n ko awɔ ko bon ko n bɛ yɔrɔ jumɛn n ko n filɛ Bamakɔ yɛrɛ a ye polisikɛ ɲɛna ko ne bɛ Kita de ko o yɔrɔ bɛɛ ko ne ka taa n taara sɔrɔ cɛ sigilen bɛ yen polisiw ko ne ma ko bon Seydou e yɛrɛ ko cogo di sisan ko bon ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ la nka sariya k'a ka baara kɛ dɔrɔn fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ne m'a danga ma foyi kɛ n ma plainte k'a kan nka sariya k'a ka baara kɛ n'i ye nin sugu kɛ n'i minɛna i ni mun ka kan sariya k'a ka baara kɛ o de kɛra ne ka kumakan laban ye parce que an si tɛ to dugukolo in kan bɛɛ bɛ sa o ye tiɲɛ adamaden n'i sara kasanfɛn min bɛ don i la poche t'a la o ayi hali ni miliyari de b'i kun i bɛ taa ka miliyari in dalen to o ye tiɲɛ bon an bɛ waati kunkurunin de la yan quoi ne bɛ baara kɛ n'o de ye nka Seydou adamaden kɔni fana jara ka gɛlɛn ka nin gɛlɛya kɔni kɛ dɛsɛbagatɔ mɔgɔ min bɛ saya ni balo cɛ o tigi ka wari ɲinini e ka o Orange Money jigin i kun o nafolo ta k'i bɛ ɲɛnamaya kɛ n'o ye Seydou o ye jagɛlɛya nin bɛ wele cogo jumɛn bɛ nin na sa ne dabali banna o walahi parce que i b'a dɔn min yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ fɛ n'i bɛ nin SOS baara in kɛ quoi a bɛ dɔ fara i ka limaniya de kan o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ a bɛ dɔ fara i ka muɲu ni sabali kan walahi o de baara in yɛrɛ tɔ yɛrɛ diya ne ye quoi hali n'i bɛ i tɛ se ka banabagatɔ lajɛ cogo dɔ la n'i bɛ to ka parce que don o don a b'i ɲɛkɔrɔ finalement a bɛ kɛ comme docteur de quoi a bɛ dɔ fara i ka limaniya kan mun na e mana fɔ ko tuma bɛ kunkolodimi minɛ la ou bien sumuni dɔ bolo ou bien ne bɛ ka cun sen kan min tɛ se ka wuli a yɛrɛ min tɛ se ka dumuni kɛ n'i y'o ye don min na e bɛ ɲinɛ i ta kɔ e bɛ ɲinɛ i ta kɔ quoi
a bɛ dɔ fara ka limaniya kan dɛ parce que mɔgɔ kɛra cogo cogo i bɛ camancɛ de la wallahi kan ka ala fo I i bɛ bɛ Ala lahala o lahala ala fo a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin quoi o ye tiɲɛ o de kɔni arnaqueur ninnu na i ko dɔ fana minɛna Kayi a bɛ Kayi a lakodɔnna mais a ma minɛ fɔlɔ tɛgɛ ma ka kan fɔlɔ awɔ mais an b'a kalama a bɛ Kayi ale fana bɛ nin kalabanciya wale ninnu ale m'a f'i ye ale fana fɔrɔlen don dɛ mais an b'a yɔrɔ dɔn an b'a yɔrɔ dɔn wallahi Bamakɔ ta kɔni o minɛna Seydou Dembele an bɛ se ka fɔ nin baara in baara ɲɔgɔn tɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ walima ka mɔgɔ dɛmɛ e ka kɛ intermédiaire ye a ma faamuya anw ka jamana kɔnɔna na bari i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na sisan mɔgɔ caman bɛ wuli ka se anw ma ne ma nasɔngɔ sɔrɔ walima n ye soden 2 jɔ i tɛ tɔli da o kunna ou bien sen tigɛ kɔnɔna bɛ ka ŋɛɲɛ dɛ n sen tigɛ kɔnɔna bɛ ka ŋɛɲɛ n sen tigɛ kɔnɔna sufɛlen video kɛ ɲɛ kabako don dɛ Seydou e bɛ mun kumakan f'u ɲɛna k'u labila i bɛ se k'u labila ni mun kumakanw ye voilà ne bɛ u sensibiliser tuma bɛɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka SOS yɛrɛ définition dɔn quoi ne ka kanali ye mun ye e bɛ baara kɛ cadre min kɔnɔ cadre min kɔnɔna la muso minnu bɛ jigin dɔrɔn minnu bɛ to muso kɛlɛ la n y'a fɛ cogo min o 22 de bɛ n bolo n ye min video kɛ ani muso kɔnɔma dɔ bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na cɛ yɛrɛ la a jiginna jeli t'a la jeli kan ka sɔrɔ cogo jumɛn urgemment ka k'a la parce que dɔw bɛ yen heure damadɔ bɛ yen ni jeli ma k'a la dɔrɔn a bɛ sa olu ye cas urgent ye ani banabagatɔ gɛlɛn dɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ni kɔn k'a ma sisan a tɛ dɔgɔkun kelen sɔrɔ a bɛ sa olu 3 dɛ o de kadiri n'o tɛ Mali ye fantan jamana de ye fɛn tɛ mɔgɔ si bolo bɛɛ dɛsɛbagatɔ de fɛn tan kɔni ka ca bana si ye ka tɛmɛ fɛntigi kan mɔgɔw ka fɛntigi ye bolo o bɛ compter boloden kɔnɔ voilà mɔgɔw k'a faamu cɛsamusow ka ca gɛlɛyabagatɔw ka ca dɛsɛbagatɔw ka ca nka n'u sera ka a nɔgɔya n bolo n ka baara kɛ nin cadre kɔnɔna la et puis ni minnu fana banabagatɔ ye minnu bolo u kana banabagatɔw ta ka taa n'u ye radio so la ne filɛ ne bɛ kalo 4 de bɔ santé émission kan radio la awɔ parce que mɔgɔw bɛ ka ɲini n'u ye mankan mɛn radio la dɔrɔn u bɛ boli ka taa i m'a ye wa vraiment ka foli di Seydou Dembele quelle proposition on peut faire à l'état malien hali ni y'a sɔrɔ a bɛ fɔ k'anw ka jamana ye fantan jamana ye nka jamana bɛ se ka mun kɛ nin n'a ɲɔgɔnna degun ye u b'a fɔ ko kanan bɛ anan bɛ olu dun jɔyɔrɔ tɛ ye ninnu kisa ninnu na ninnu de bɛ kɛ donu ye ka taa radio sow la ka taa télévision sow la ka taa maaw sɛgɛrɛ sigidaw la jamana bɛ se ka mun kɛ nin ko la dɛ e yɛrɛ bolo jamana jɔyɔrɔ bɛ se ka ye nin baara in na wa jamana jɔyɔrɔ bɛ se ka y'a la jamana jɔyɔrɔ bɛ se ka y'a la mais service développement social o bɛ yen service social mais n'i taara ni fɛnw ye yen c'est un circuit trop lent ka suma par exemple n'i taara n'a ye Kita olu b'a fɔ ko papier kana Bamakɔ papier mana na Bamakɔ sisan o bɛ traité ko ka banabagatɔ satisfait waati jumɛn bon banabagatɔ dun bɛ na cas urgent de don a bɛ saya ni balo cɛ a bɛ saya ni balo cɛ ka taa développement social la olu b'a fɔ k'i ka taa mairie la certificat d'indigent voilà circuit min don a ma nɔgɔn dɛ k'olu bɛ taa enquête kɛ awɔ enquête bɛ kɛ ka fɛnw kɛ banabagatɔ dun filɛ nin ye a bɛ saya ni balo cɛ yanni enquête ka ban banabagatɔ bɛ sa kɛ ne ye video dɔ kɛ tile 3 an ye miliyɔn 3 kɛ ɲɔgɔn kan 3 jours 3 millions wallahi a ma mɛn yɛrɛ kuru bɔra denni da kɔnɔ kuru in a pesera a tigɛlen Luxembourg la a bɛnna kilo 5 de ma kilo 5 awɔ 5 kilos tumeur a ɲin taara de wologira ka na ka funu ka na fo yan a photo bɛ réseau kan tile 3 miliyɔn 3 ne ɲɛ dara kuru in kan don min o kunɲɔgɔn a opéré la Luxembourg la yan wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ka wari tɔ bɛ Kita pharmacie la a ka wari tɔ bloqué dalen bɛ yen parce que da in kɔfɛ lèvre in kan ka réparer de wari bɛ pharmacie la wallahi 3 jours 3 millions Seydou e bɛ o cas ɲɔgɔnnaw gɛlɛnbaw caman sɔrɔ wa a ka gɛlɛn dɔ caman cas dɔw bɛ na Seydou a yɛrɛ bɛ kɛ ko wagati ɲɛji bɛ bɔ a dɔw la dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ne bɛ video fɛn kɛ n bɛ kasi wa mɔgɔ minnu fana b'a la yen nɔfɛ u bɛ kasi an ka foli di mɔgɔw ma minnu bɛ wariw di parce que wari tɛ bɔ ne yɛrɛ kun minnu bɛ wari di ala ka jɔn ɲumanw n'u ye fɛnw ye a hinɛ b'u minɛ u bɛ ne bi bɛ fɔlɔ de k'a la n'a sɔrɔ numéro bɛ don
c'est pour cela ne ka téléphone tɛ faga hali sisan téléphone n y'a bila charge de la ne ka téléphone ye protection civile de a tɛ faga o heure bɛɛ ne bɛ wele parce que ni mɔgɔ bɛ fɛ ka wari ci ma k'i ka di banabagatɔ ma n'a ye numéro lajɛ n'a ma don o b'a yɛrɛ k'a fɔ arnaqueur de ka baara ye o ye quoi numéro Orange Money filɛ mais n'i y'a bila n'i y'u wele a tɛ don bon mɔgɔ fɛn mana hali ne bipe ne b'i wele hali ni n bɛ crédit juru ta de numéro appel direct la n b'i wele parce que wari bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ ka na ka foli di vraiment donateur ni donatrices ma u ka cɛsiri n'u ka hinɛ ni makari la n tɛ se ka dugu bɛɛ tɔgɔ fɔ n tɛ se ka jamana bɛɛ fɔ Seydou ka dɛmɛ fanba walima malidenw ka wulikajɔ fanba Mali kɔnɔna don wa Mali kɔkanna don a fanba ye Mali kɔkanna ye maliden minnu sigilen bɛ maliyɛnw dɔrɔn tɛ dɛ ivoiriyɛnw b'a la a bɛɛ b'a la caman bɛ yan minnu bɛ débrouiller la dɛ olu yɛrɛ de kariyalen ka giriman bɔ ka tɛmɛ a bɛ minnu kun yɛrɛ ka tɛmɛ an bɛ banaba minnu tɔgɔ wallahi minnu bɛ ka débrouiller ne ka n ka canal la dɛ n m'a mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ mais ne ka SOS canal la a canal la minnu bɛ wari ci ko ne k'a di mɔgɔw ma a dɔw bɛ kɔfɛ papier t'u bolo wallahi papier t'u bolo a dɔw bɛ tunga na u ma papier sɔrɔ u ma papier sɔrɔ u bɛ Amérique u bɛ France u bɛ Espagne u bɛ Italie u bɛ Algérie Seydou vraiment fɛn t'an bolo n nana a ma mɛn dɛ n bɛ débrouiller de la vraiment n'i ka nin vidéo in ye ne se ye nin de ye a ka dugawu kɛ n ye papier t'u bolo ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya ani malidenw minnu bɛ yan minnu bɛ débrouiller la damandaw ni kɛrɛfɛlaw la tiɲɛ yɛrɛ la an b'u fo dan tɛ foli mun na k'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen wallahi ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye Seydou Danbele an bɛ se ka fɔ kulun sera siɲɛ na ni ma ko k'e ka kɔrɔfɔ laban fɔ nin jɛmukan in kɛnɛ kan yanni ani ka sigi wɛrɛ cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ka taa se i ka nɛgɛjuru sira yɛrɛ ma ok voilà welewele kɔni bɛ n fɛ parce que n bɛ fɛ ka studio dayɛlɛ Kita n ka studio net Kita kɔfɛ la bɛ n ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ n ka mago bɛ dɛmɛ la dɛ parce que financement tɛ n bolo foyi o kɔni a bɛna yɔrɔ min na dayɛlɛ dɛsɛbagatɔw de ye a bɛna dayɛlɛ pour que dɔ bɛ fara danaya kan a bɛ Kita dugu kɔnɔna a dugu kɔnɔ yen parce que tuma bɛɛ ni mɔgɔw nana se ne ma u b'u ka gundo fɔ ne ye fo n'an taara don dɔ ka magasin kɔnɔ ou bien dɔ ka bitigi kɔnɔ pour que k'u ɲɛfɔ ou bien fo n'u nana n'u ka kuma ɲɛfɔ n ye carré kɔnɔna la bɔlɔn kɔnɔ yarɔ o cɛ man ɲi dɛ mais n'i ye yɔrɔnin dɔ sɔrɔ u bɛ se ka taa u ka fɛn fɔ n ye yen cogo min na ni fɛɛrɛ min b'a la ou bien ni remise kan ka kɛ n bɛ se ka na n ka studio kɔnɔna la ka mɔgɔw dɔw ka remise ni fɛnw kɛ n ka plateau kan quoi o kɔni mɔgɔw ka n dɛmɛ o la n ka numéro 78 14 01 50 segin a kan 78 14 01 50 téléphone den kelen de bɛ n bolo hali o téléphone yɛrɛ n ye n dama kasi muso dɔ de ye Amérique ale de ye wari ci ma n ka téléphone san wallahi parce que wari min bɛ di ne tɛ kariya ka fɛn bɔ a la quoi n tɛ fɛn bɔ a la n bɛ ka baara kɛ mais degun bɛ n kan dɛ so ni n kɛra mɔgɔ dɔ ye n bɛ wari dɔ bɔ a la ka téléphone san n ka baarakɛla de don téléphone min bɛ ne bolo n bɛ n ka publication kɛ n'o de ye n bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ n'o de ye ni publication wagati sera sisan fo ne ye téléphone bila mode à ne pas déranger la ni hali téléphone wɛrɛ sɔrɔ n b'o kɛ filmelikɛla ye dɔ ye n b'o kɛ donc téléphone kelen de b'a baara bɛɛ téléphone den kelen o de bɛ appel ta o de filɛ a filɛ o de bɛ vidéo enregistré fɛn bɛɛ o de bɛ publication kɛ a banna ordinateur tɛ n bolo foyi hali n bɛ fɛn min kɛ micro tɛ n bolo e ma ne y'aw ɲininka sisan ko nin micro in dɔ bɛ san min yan sanni ka taa aw yɛrɛ b'o dɔn ɲini ka di ne ma o de kɔni don ayiwa an b'a jigiya k'a fɔ faamuyaliba sɔrɔla nin na Kitakaw ka Seydou Danbele SOS Hindu Seydou Danbele Seydou Hindu fana u hakili b'i la wa bon i ka degun kalama wa kosɛbɛ i ka nin wulikajɔ ninnu u b'a kalama awɔ hali pied min bɛ n bolo fo n bɛ téléphone dɔ a la Hindu ka ambassadeur de y'o san ka di ne ma téléphone bɛ sigi min kan pied min kan voilà ambassadeur de y'o san ka di ne ma wallahi alhamdulilayi Hindu bɛ ka n dɛmɛ fɛn caman na tabarikala awɔ alhamdulilayi vraiment ayiwa Seydou Danbele an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn cɛsiri min n'i bɛ k'a bila sen kan ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma ka ɲɛsin muso cɛsabagatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu b'u kɔ don
ka taa ka denyɛrɛni fitininw to banabaatɔ gɛlɛn minnu bɛ yen nɔ Kosɛbɛ. n'i ka wulikajɔ bɛ se u ma an bɛ i fo o wulikajɔw la ka Kita bɛɛ fo i tɔgɔ la la région de Kita an b'a a maaw bɛɛ lajɛlen fo hakili la an ye wele bila i ma i bɔra Kita ka na an ka wele jaabi i mana bɔ yan nɔ ka taa Kita ka t'i bolo don baara o baara la Ala ka kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka dɛmɛ kɛ Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma tunkarankew halisa u bɛ wulikajɔ min na ka ɲɛsin faso kɔnɔdenw ma halisa Ala ka baara ninnu sabati ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma ka kɛnɛyaw sabati an n'u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn halisa Ala ka barika don baaraw la Ala ka laɲiniw sabati an b'a jigiya ka fɔ wuliliw caman na ɲɛsin ma wa nɛgɛjurukanw caman na sɔrɔ ni jɛmukan yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ka i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso jɔkɛnɛ maa welelen Seyidu Danbele ka bɔ Kitakaw fɛ yen nɔ arajo baarakɛla don o cogo kelen na a bɛ fɔ a ma ko SOS Seyidu bari a ka wulikajɔ o ye Kita ka se ka maaw dɛmɛ Seyidu bɛ o baara min na a lakodɔnnen don bi an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ sira kan an ye a wele ka na i n'a fɔ arajo ɲɛtaa yɛrɛ ni tele ɲɛtaa bɛ a baaraw kɛ cogo min na ka dɛmɛ ɲini ka di dɛsɛbagatɔw ni yatimɛw ni gɛlɛya bɛ maa minnu kan an ye Seyidu wele ka na Seyidu ka se ka na a yɛrɛ ka baaraw kisɛw ɲɛfɔ maaw ɲɛna an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw yɛrɛ fana caman sɔrɔla la Ala k'an ka jamana basigi Ala k'a kolo suma Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira an na ni o ye faso jɔkɛnɛ يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية